Awo an sɔnna ka yɛlɛma don Mali sariya soba la ko o wi kɔni cayara ni a nɔ ye. Ayiwa ni ye min ye maa minnu sigilen don kalata kɔni kɔlɔsili kama olu ka jaabi ye. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko bagi examen la ko école-den 70 kɔni ko olu kɔni minɛra suɲɛli kɔni na. Ŋunuŋunuga dɔ tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka yira k'a fɔ ko sɛmɛ laban bɔra k'a fɔ ko MINUSMA bɛ ka taa ka bɔ Mali la ko o kumakan ninnu tɛ tiɲɛ. Ayiwa min ye sibiri tɛmɛnen DEF kɔni jaabi kɔni bɔra a yirala k'a fɔ ko 30% de kɔni passera. An balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Ayiwa kibaru fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Mali référendum kɔni kalata ye. Ayiwa min ye oui ye ko o kɔni ye 97% kɔni sɔrɔ. Ayiwa ko min ye non ye ko o ye 3% sɔrɔ. Min ye référendum kalata jaabi kunfɔlɔ kɔni ye. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko référendum ale kɔni kalataw kɔni kɛra min ye juin kalo tile 18 ye an ka jamana kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la maaw welela k'u ka taa kalata kɛ ka yira k'a fɔ n'u jɛra ye min ye an ka Mali sariya soba ye ale ka yɛlɛma ni an b'a fɔ o ma constitution. Ayiwa ko maaw kɔni ka taa voter. O hukumu na ko kalata yɔrɔ la i tun b'a fɔ walima i sɔnna walima i ma sɔn. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la kalataw kɔni kɛra. Ayiwa o de senfɛ min ye autorité indépendante de gestion des élections ni a bɛ fɔ o ma EG. Olu maaw kɔni ye jaabi bɔ juma tɛmɛnen. O jaabi ninnu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko jaabi kunfɔlɔw de kɔni bɔra ni an b'a fɔ nanzarakan na les résultats provisoires. O de ye ka yira k'a fɔ ko résultat laban kɔni ma bɔ. Ayiwa ni résultat provisoire a bɛ se ka kɛ yɛlɛma bɛ don a la kɔfɛ nka an bɛ wagati min na bi min yɛrɛ kɔni ye oui ye ko o de ye k'a fɔ an sɔnna yɛlɛma ka don an ka jamana constitution ba la ko o maaw de kɔni cayara. Sabula a yirala k'a fɔ ko min ye 100 sara la a yirala k'a fɔ ko 97 ko o oui de cayara wa min ye maa minnu ye k'u ma sɔn ko 100 sara la a yirala k'a fɔ ko maa 3 de kɔni y'o ye. Ayiwa min ye nin maa kofɔlen ninnu n'o ye EG maaw kɔni ka sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko min ye malien 8,000,000 kɔni ye ko a yirala k'a fɔ ko malien 3,000,000 ko olu de bɔra ka taa u ka nin kalata in kɔni kɛ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko min ye finitigiw fanfɛla ye fana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min yɛrɛ finitigiw 54 ye ko olu de kɔni bɔra ka taa voter wa ko olu ka vote kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko min ye finitigi kɔni 53 ye ko olu y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ fɛ yɛlɛma ka kɛ constitution kɔni kɔnɔna la. Ayiwa min yɛrɛ kɔni ye a tɔw ye ko olu y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ fɛ yɛlɛma ka k'a la. Ayiwa min ye EG mɔgɔw kɔni ka kuma ye u y'a yira k'a fɔ ko nin de kɔni ye jaabi provisoire ye wa ko jaabi définitive ko min ye cour constitutionnelle ko o de kan k'a bɔ. Ayiwa o jaabi kɔni ma bɔ nka n'o kɔni bɔra an n'o la kunnafoniya an ka don nataw kunnafoniya kɔni na nka an bɛ wagati min na ko bi maa minnu ko oui ko an sɔnna constitution kɔni ka falen ko olu de kɔni gagnera an bɛ wagati min na ko bi. Ayiwa an b'aw ladɔnniya ka yira k'a fɔ hali bi constitution yɛlɛmaliko la société civile maa dɔw kɔni wulilen don ka jɔ ko olu kɔni bɛ fɛ nin ko in kɔni ka annuler i n'a fɔ Limama ale ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ hali bi olu kɔni bɛ kɛlɛ la ka yira k'a fɔ ko nin référendum ko a kan ka annuler nka an bɛ wagati min na ko bi kɔni jaabi min kɔni bɛ an bolo ka da u tulo kan o nin kan o de ye ka yira k'a fɔ référendum ale kɔni kalataw kɔni kɛra wa oui maaw kɔni cayara ni non maaw ye. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da u tulo kan o de k'a fɔ bagi examen ko ale kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko école-den 70 ko olu kɔni minɛra suɲɛli kɔni sira kɔni kan. Ayiwa kibaruya min sera ma koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ min tun ye juin kalo tile 19 ye fo ka n'a bila juin kalo tile 22 la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na bagi école-denw n'o ye kilasi 12nan ye olu kɔni tun bɛ ɲɔgɔn dan kɔni na. Ayiwa ko école-den minnu kɔni sen yera ni kalata la ko olu kɔni bɛ taa 400 ale ni kɔ kɔni na. Ayiwa o 400 ani kɔ la a yirala k'a fɔ ko école-den min ye 70 kɔni ye ko olu kɔni minɛra suɲɛni kɔni sen fɛ. Ayiwa min ye centre national des examens et de concours olu kɔni ka sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko bagi kɔni ale ɲuman kɔni tɛmɛna wa ko min ye suɲɛli wale kɔni ye ko u kɔni sera k'u boloda min ye école-den 70 kɔni ka suɲɛli kɔni hukumu kɔnɔna la. A yira k'a fɔ ko Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen la ko ni examen kɔni kɛra ye wa ko denmisɛnninw kɔni donna kilasi kɔnɔ k'u y'u ka ɲɔgɔndan kɔni kɛ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko olu bɛ se ka min fɔ ni examen na o de ye k'a fɔ ko école-den kelen kɔni tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kati fan fɛ ko min yɛrɛ kɔni tun ye bagi don fɔlɔ ye k'o ye sujet photo ta ko k'a ci mɔgɔ dɔ kɔni ma ko hukumu kɔnɔna la o école-den kɔni minɛra ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko centre dɔw la ko école-den caman kɔni minɛra ni téléphone ye ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni gɛnna ka bɔ bagi kɛyɔrɔ la ko olu kɔni ma bagi kɔni kɛ ani bagi kɔni tɛmɛnen yen nɔ ko min ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye ko ja dɔw y'a yira k'a fɔ ko école-den dɔ bɔra k'a yira k'a fɔ ko ale tɔgɔ kɔni ma ye bagi lisi kɔni kan
wa a yirala k'a fɔ ko u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko ni ekɔliden kɔni ka kuma kɔni tɛ tiɲɛ ye wa ko hali n'a a tɔgɔ ma ye liste la ko a kɔni ma bɔ ekɔli karamɔgɔw kɔni yɔrɔ la ko a bɔra a yɛrɛ de yɔrɔ la u y'a yira k'a fɔ ko o kumakan ninnu kɔni min a lasira dennin fɛ ko o kumakan kɔni tɛ tiɲɛ ye wa ko dennin a ma tiɲɛ fɔ a ka kuma kɔnɔna la ani ko tɛmɛnen ka bɔ yen ko min ye ŋunuŋunukan minnu bɛ yen nɔ k'a yira k'a fɔ ko forodi kɔni kɛra bagi la ko forodi ma kɛ ko bagi kɔni kɛra ka ɲa wa ko min ye lagana kɔni kɛra a ko kɔnɔna la sabula ko kabini a don ma se a yɛrɛ k'a fɔ ekɔlidenw ye ko u ni telefɔni kana taa bagi kɛyɔrɔ la wa ko maa minnu taara ni telefɔni ko n'u donna n'a ye sali kɔnɔ ko olu de minɛra wa ko olu kɔni bɛ taa fo maa 70 kɔni bɔɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko ɲina bagi kɔni na olu bɛɛ lajɛlen gɛnna ka bɔ bagi san kɔnɔ ko wa u ma bagi kɛ tɔw kɔni fɛ ayiwa an bɛ wagati min na bi o de kɔni tun ye bagi kunnafoniw ye ka yira k'a fɔ bagi ale kɔni ɲuman tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ o kɔrɔlen an bɛ yuruguyurugu mun ye bagi ko la ko o si ma deli ka ye ɲina t'a la o de kun kɔnɔna la min ye nin maa kofɔlen ninnu ye n'olu kɔni ka baara bɛnnen don examen kɔni organiseli ma olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔndiyalen don nin baara in kɔnɔna na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen hali bi an bɛna kalan kɔni hukumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ sibiri tɛmɛnen min ye DEF kɔni jaabi ye o kɔni bɔra a yira k'a fɔ ko 30% o de kɔni pasera Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔni na ayiwa o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka yira k'a fɔ ko 100 sara la maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni ye DEF kɔni sɔrɔ ko olu kɔni bɛ taa maa 30 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na o de ye ka yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni ye DEF kɛ n'olu kɔni bɛ taa maa 400 ani kɔ kɔni na a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni ye DEF sɔrɔ maa 74 ale ni 4 kɔni ye ko olu de pasera o maa 70 ani kɔ kɔni na maa minnu bɛ 100 sara la musolakaw la n'olu kɔni pasera ko o bɛ taa 28,51% wa 100 sara la cɛlakaw la ko o kɔni bɛ taa 32,02% kɔni na ko olu de kɔni ye DEF kɔni sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la ayiwa a yirala k'a fɔ ko baara caman kɔni ma kɛ DEF la ko i n'a fɔ sanko ta ɲɔgɔnna sabula ko salon paseli ta ale kɔni cayara ni ɲinata ye wa a yirala k'a fɔ fana DEF première nationale ko o kɔni kɛra musolaka ye ni ale yɛrɛ bɛ min ye rive droite maa ye ni ale bɛ kalan kɛ yen nɔ n'a ka kalanyɔrɔ bɛnnen don min ye sigida 4nan kɔni kɔnɔna ye ka a ka kalanyɔrɔ bɛnnen don o de ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Fadimatu Buware wa ko a ye moyenne min sɔrɔ o ye 18,36 ye ayiwa ale de kɔni kɛra Mali bɛɛ lajɛlen kɔni DEF première ye ayiwa an ka foli belebele b'a ye an bɛ dugawu kɛ hali bi a ka jilaja walasa a bɛ se ka ni ɲɔgɔnna caman kɔni kɛ ayiwa a yirala k'a fɔ hali bi ni DEF kɔnɔna la ko Moti fanfɛ min ye an falaka dɔ ye ko ale fana tun ye a présenter ni ale yɛrɛ san bɛ taa san 58 kɔni na ko ale fana ye DEF kɔni sɔrɔ ayiwa an bɛ wagati min na ko bi DEF kɔni an bɛ wagati min na bi DEF kɔni jaabi kɔni bɔra wa an bɛ dugawu de kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu tɔgɔ ma ye ɲinata la ala ka san wɛrɛ ta kɔni nɔgɔya u ye u k'u jilaja u binna yɔrɔ min na jɛn na u ka wuli walasa san wɛrɛ u kana bin yen nɔ ani maa minnu fana bɛ yen nɔ n'u ye DEF sɔrɔ an b'a f'u ma u félicitation u k'u cɛsiri sabula nin t'a bannen ye ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka yira k'a fɔ ŋunuŋunukan dɔ kɔni tun bɛ sen na ka yira k'a fɔ ko ONU mɔgɔw kɔni ye sɛbɛn bɔ ko MINUSMA bɛna taa ka bɔ Mali la ko o kumakan ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye ayiwa kibaruya minnu sera ma ko ɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun furancɛ in na sɛbɛn dɔw kɔni tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka yira k'a fɔ ko ONU mɔgɔw kɔni ye Mali ka décision kɔni ta en compte ko ka yira k'a fɔ ko MINUSMA kɔni tɛna u ka mandat kɔni renouveler wa ko MINUSMA bɛna taa ka bɔ Mali la ayiwa a yirala k'a fɔ ko kumakan ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye sabula ko ONU mɔgɔw kɔni ma u ka jaabi jɔnjɔn kɔni bɔ a ko kɔni na ayiwa an b'a ladɔnniya ka yira k'a fɔ min ye Mali kɔni minisiri min sigilen bɛ Mali ale ni kɔngɔ ko kunna ni ale ye Abdoulaye Diop ye ale tun wulila ka taa MINUSMA kɛnɛ kan ka yira k'a fɔ ko Mali tɛ fɛ MINUSMA ka to Mali la ko u bɛ fɛ MINUSMA ka taa ayiwa o de sen fɛ min ye MINUSMA maaw kɔni ka tagaliko ye ONU kɔni ka conseil de sécurité ba dɔ kɔni bɛna kɛ ni a vote bɛna kɛ o kɔni bɛ kɛ min ye juin kalo tile 29 ye o conseil sen fɛ kalataw bɛ kɛ ka yira k'a fɔ n'a sɔrɔ MINUSMA ale bɛ to Mali la walima n'a bɛ taa nka o kɔni ma kɛ fɔlɔ nka min ye nin dɔgɔkun filancɛ ye ko sɛbɛn dɔw kɔni tun bɛ boliboli la ka yira k'a fɔ ko o jaabi de kɔni bɔra nka ko o kumakan ninnu tɛ tiɲɛ ye ko maa dɔw kɔni hakilina ye k'u y'o kɛ i n'a fɔ ko ONU mɔgɔw kɔni hakilina ye nka an bɛ don min na bi MINUSMA kɔni ka tagabaliya ani a ka toli Mali la maa tɛ kibaruya jɔnjɔn kɔni da la nka min ye Mali autorité maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ fɛ MINUSMA ka to yan ayiwa o sen kɔni fɛ ONU kɔni ma Mali kɔni jaabi nka min ye parrainage ni ale yɛrɛ ye parti politique dɔ ye Mali la olu y'a yira k'a fɔ ko olu ma jɛn ni nin kumakan ye ko olu kɔni tɛ fɛ MINUSMA ka taa wa ko min ye Mali autorité u y'a kɛ cogoya min na ko o t'a kɛcogo ye nka an bɛ wagati min na bi fasoden jɛkulu dɔw fana wulilen don n'o ye yɛlɛwolodebu ye ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'o dɔn
kabini bi tɛ olu kɔni wulilen don k'a yira k'a fɔ ko MINUSMA ka taga bɔ Mali kɔni na nka an bɛ don min na ko bi MINUSMA ale kɔni ma taa fɔlɔ Mali autorité maaw kɔni y'u fɛla fɔ nka min ye MINUSMA ka mandat kɔni renouveler ko ye maa kɔni tɛ kumakan dɔn o la fɔlɔ nka ni min bɔr'o la an n'o tɔ ɲɛfɔ aw ye an ka kibaruya nataw la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la